La France a décidé de ramener son ambassadeur. Et donc, dans les prochaines heures, notre ambassadeur, avec plusieurs diplomates, rentreront en France. Kabini Emmanuel Macron ye a ka laseli kɛ kunu sufɛ Niger société civile ani politique maaw caman ye u kanbɔ dugujɛ ni sisan cɛ kuma in de bɛ maaw bɛɛ da dugu kɔnɔna la n'i y'a ye Faransi sɔnna a ka lasigiden n'a kɔsegili ma a n'u ka sɔrdasiw tagali ma ka bɔ Niger jamalajɛ minnu kɛra kabini fanga dafirila nɔbaba la o wulikajɔ ninnu fanba la bɛnna M62 de fɛ u ka ɲɛma Seydou Abdoulaye ko nin ye Nigerdenw bɛɛ de ka cɛsiri jaabi ye. Je pense que c'est une victoire d'étape. Ne bolo nin ye sesɔrɔ de ye Niger jamanaden bɛɛ kan ka nisɔndiya a yɛrɛ ye k'a daminɛ CNSP ɲɛmaw yɛrɛ la société civile jamaw kunnafonidilaw diina ɲɛmaw ani jamanaden gansan bɛɛ fɛn o fɛn ye wulikajɔw kɛ. Ensemble qui se mobilise nuit et jour. Ibrahim Namarwa ni ale ye société civile tɔnden dɔ ye ko Nigerkaw kan k'u janto u yɛrɛ la kosɛbɛ Macron ka nin kuma kɔfɛ ko Faransi ɲɛmaw bi sɔn ka ko sugu bɛɛ kɛ ka Niger tɔ ɲagami yan'u tagadon cɛ. Parce que vous n'êtes pas sans savoir. Aw b'a kalama ko a fɔlen don ko Faransi ni bingani wɛrɛlaw bolo bi ɲɔgɔn bolo k'a sɔrɔ dun u ko k'u nana an dɛmɛli de kama Niger yan nɔ donc ni bi an ye u jagoya u ka taa ka bɔ an ka jamana kan u bɛ se ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa k'an ka jamana ɲagami yan'u tagadon cɛ o de kama an b'a fɔ jama ye bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la ne bɛ se ka jate maaw fɛ minnu y'a fɔ ko nafa ma kɛ Faransi sɔrdasiw ka nali la u tun bɛ yan nɔ kabini san caman foyi dun ma se ka yɛlɛma ka bɔ jatigɛwale kɛlɛli la donc ne bolo ni fɛn min man ɲi aw bɛ o système falen anw ye o baara de kɛ. C'est pour cela que nous invitons les uns et les autres à redoubler d'efforts. Amadou Isifou Saïdou ni ale ye politique tɔn ɲɛmaa ye ko nin ɲɔgɔn sama-sama minnu kɛra Faransi ni Niger cɛ na gɛlɛyaba don u ka baara ɲɔgɔnya la wagati nataw la. Ale ko kabini wagati min CNSP ye Faransi lasigiden gɛn ko Macron tun kan ka sɔn ka cɛ in na kɔsegi nka bi k'a kɛra ji bɔlen ye min tɛ se ka cɛ bilen k'a sɔrɔ dun ko nimisa ye Faransi de ta ye. Amadou ka fɔ la Niger ni Faransi ka lakana bɛnkan ma nafa foyi ɲɛ sabula ko fosi ma se ka bɔ jatigɛwale kɛlɛli la. Ne bɛ se ka jate maaw fɛ minnu y'a fɔ ko nafa ma kɛ Faransi sɔrdasiw ka nali la yan u tun bɛ yan nɔ kabini san caman foyi dun ma se ka yɛlɛma ka bɔ jatigɛwale kɛlɛli la donc ne bolo ni fɛn min man ɲi aw bɛ o système falen anw ye o baara de. Et nous, on est en train de faire ça. Hali ni a y'a sɔrɔ Faransi ni Niger ka baaraɲɔgɔnya bɛna jɔ o kɔrɔ tɛ ko bɛɛ bannen ye sabula Faransi cakɛda caman de bɛ Niger kɔnɔ yan nɔ politique tɔn ɲɛma in ko nɔgɔya minnu tun bɛ kɛ o Faransi cakɛda ninnu ye fɔlɔ k'o de bannen filɛ nin ye an ka lamɛn. Moi, je dirais pas qu'il faut tout de suite. Ne m'a fɔ ko sisan ka Faransi cakɛdaw bɛɛ gɛn ka bɔ Niger ayi nka n bɛ fɛ ka min fɔ sariyaw de bɛ jamana in na cakɛdaw ka sira kan o sariya in de kan ka labato sisan Faransi fɛ. On doit être soumis sous la même loi. Min ye Faransi ani Niger ka baaraɲɔgɔnya ye wagati nataw la a bɛ n'a fɔ o tɛna kɛ sisan ko ye fɔlɔ sabula kuma jugu minnu tɛmɛna jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ fiɲɛ bɛ sɔn ka mɛn kosɛbɛ ka sɔrɔ a ma tunu M62 ɲɛma Seydou Abdoulaye fana ka hakilinata ye o ye ko hali ni Faransi ni Niger bi baara kɛ bilen k'o tɛna kɛ Macron kɔni ka fanga kunna sabula ko jamana ɲɛma in ma Niger bonya wagati si wa min ye Niger uranium labaarali ye ale ko o sɛbɛnw kan ka bosi ka bɔ Faransi bolo ni k'a di jamana dɔgɛrɛw ma minnu na Niger bonya o baara kɔnɔna na. En tout cas, en ce qui concerne la France. Min kɔni ye Macron ka Faransi ye baaracogo foyi tɛ olu ni anw ni ɲɔgɔn cɛ bilen sabula bonya ma bɔ a ko la wa an b'a fɔ fana uranium sɛbɛn kan ka minɛ de ka bɔ Faransi bolo k'a bila marché international sanfɛ ni jamana min se bɛ a ye ka na baara kɛ yan nɔ a ka di o ma o ka na sabula Faransi ka cakɛda tun kɛlen don k'a karaba minɛ de se fosi tun tɛ an ye k'a minɛ a la. Par cette multinationale française. Hali ni a y'a sɔrɔ Faransi ye a latigɛ ka taga Nigerkaw ko nin tɛ olu ni jamana in ka kɛlɛ bannen ye fɔlɔ k'u n'u hakili t'u yɛrɛ la wa ka kɔlɔsili kɛ fo sɔrdasiw bɛɛ ka taga ka bɔ jamana kɔnɔ. Mahamoud Kaba Jakite pour VOA Bambara, Niamey, Niger. Entrer de manière ordonnée dans les semaines et les mois qui viennent. Et là, nous concerterons avec les putschistes parce que nous voulons que ça se fasse dans le calme.